Nka don o don ka kule dulɔso cayara. Mais ne ma nafa ye nin na o. A y'a dɔgɔya. A y'a dɔgɔya kɛ. Misiri ma caya wa? Ɔ ne hakili la plus misiri bi caya, dulɔso de bi ban. N'a sɔrɔla Ala ka so don. Ala ka so ni sitanɛ ka so. Walahi soubassement kelen. Sitanɛ ka so bɛɛ bi ben duguma. Mais ni Ala ka so tɛ dun, fo an y'a tɔgɔ da Ala ka so k'a sɔrɔ a ta tɛ. O la dulɔso bi caya dɛ. Wajuli ti kɛ misiri kɔnɔ, ɲɛni sira kan, wari ɲini sira, an ka parti dɛmɛ sira, an ka taabolo défense sira. Ala yɛrɛ tɔgɔ tɛ yen fiyewu. Aw bɛ se Ala jugu la cogo di? A tɛ se. Wa a kana a yɛrɛ nɛgɛ dɛ. A bɛ kɛ ni ŋaniya o ŋaniya ye, Ala ɲɛ b'a la. Ala b'a dɔn aw tɛ Ala nɔfɛ, fo a bɛ hɛrɛ min nɔfɛ, Ala ɲɛ b'a ŋaniya la. Ŋaniya de bɛ baara kɛ Ala bolo dɛ. Jɔn da bɛ kuma, min ka di i b'a fɔ, nka min b'i kɔnɔ, Ala ɲɛ b'a la dɛ. Karamɔgɔw, Mali ɲagamina, aw bɛ ɲininka dɛ. A ti siratu tigɛ abada n'Ala m'a jɔ k'a ɲininka. A ye mun kɛ? A ye mun fɔ? A wulila ka mun kɛ? Nka n tɛ politiki sira ma dɛ. Wajuli 100 000 bɛ yen, n'i y'a suit ka ɲɛ, i ti foyi y'a la politiki kuma ani i yɛrɛ jɔyɔrɔ kuma. Mais n'an y'a bɛɛ ɲɛsin daliba masa ma, dulɔso bi datugu. Dulɔso ko man jugu o, halaki de ka jugu. Dulɔ minna kira tile la o, mais jogo ma tiɲɛ tannen dɔ kira tile la. Jogo tiɲɛna. Ni a bɛ ne bana kojugu. Anw silamɛ ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko nin bɛ dugu kɔnɔ, mais aw ma se k'a bɔ dugu kɔnɔ mun na? Aw ka misiri caya kun kɛra mun ye? Parce que min bɛ fɔ ye Ala ta tɛ. Min bɛ fɔ selilaw ye o tɛ Ala ta ye. Commerçant min ka jaga bɛ da o ma, o den bɛ mèche, o denmusow bɛ mèche don. E bɛ se ka mèche wajuli kɛ k'o to yen? Commerçant min y'aw ka misiri jɔ ka d'a ma, a bɛ iriba feere de la. Ani faamaw bɛ dabiri janfa faso nafolo détourneli la. O b'aw ka misiri kɔnɔ, aw bɛ se ka iriba ko kuma fɔ ye. Alors, o ma bɔ Ala ka so la, o kɛra a ka namara so de ye. Boli so ka kusa an ka misiri caman ye bi. Bilahi, n bɛ taa n b'a fɔ Ala ɲɛna lahara. N b'a fɔ Ala ɲɛna lahara. Boli so, o ka kusa an ka misiri caman ye bi. Ala ta ti fɔ, kira ta ti fɔ. An ka parti, a n'an bɛ diɲɛ minɛ cogo di? An bɛ fanga sɔrɔ cogo di? An bɛ taa ɲɛ cogo di? An yɛrɛ ka hɛrɛ sira kan. Mais masa t'a bila la. Karamɔgɔw, lahara Ala b'a ɲininka dɛ. Mali ɲɔgɔnna jamana ɲasɔrɔ ɲasɔrɔ maa si tɛ jugew tɔgɔ dɔn. Bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ. N'a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye, n'u dara aw la, cɛ ni muso mana kɛlɛ, u tɛ se juge fɛ yen, a b'a ɲɛnabɔ misiri da la yen. Walahi. Amin. Nka n'i y'a bɛɛ cɛtɔ ye ko juge, juge tilen tɛ dɛ, juge ye surafɛn minɛ. Oui, parce que e sera a ma o. Ni aw silamɛw ma se ka min fɔ kuranɛ na k'o ban, aw ma se ka min fɔ Ala tɔgɔ la ka mɔgɔw lasabali, aw ma se ka mɔgɔw bɛn, aw ma se ka mɔgɔw kɛ kelen ye, fo aw y'a sigi ten ko n'i ye kuranɛ kalankan mɛn, i tɛ taa bilen o. Aw ko nin kan ka di koyi. A ye taji wudi kɛ, a ye taji wadu kɛ. Mais n'i ye kuranɛ kɛ jeliw ka hakɛ to jeli jeli dɔnkili ye ka kule mɔgɔw tulo kɔrɔ, bɛɛ ko nin ka di, nin ka di. Kuranɛ nakun ye nin ye. Kuranɛ nakun ye ko wala taqrabu zina, ko aw kana gɛrɛ jɛnɛya la. N'i y'o jeli dɔnkili da, Ko a misigi ka di a ye mun ye foyi a nakun tɛ nkalon don nkalonfin a nakun tɛ anw bɛ sa nin kan koyi ne ye nin fɔ ye kabini kunu an bolo b'an ka ala bolo an t'a b'o bolo k'a di dafɛn ma kun ayi talahi an ka ala kɔfɛ bolo in ti di jɔn wɛrɛ ma an y'a daminɛ ni o ala de ye o ala de ye bi se an bɛ a ala sɔrɔ ye k'an to nin kan nkalonfin silamɛya tɛ ye cogo ye boji tɛ jalamugu tɛ kɔlɔsi tɛ don o don miiri bɛ misiri kɔnɔ tɛ la nkalonfin misiri bɛ tanu de ni ala ka so don tiɲɛ ti fɔ misiri minnu kɔnɔ boliso ka kusa o ye maa ti kanda misiri min kɔnɔ boliso ka kusa o ye sinji ti tugu misiri min kɔnɔ silamɛw ka kanu ni bɛn ni ɲɔgɔn tɛgɛminɛ ti fɔ misiri min kɔnɔ boliso ka kusa o ye ala ka so tɛ o tɛ ne ka kuma ye dɛ ala kira de ko u nana fɔ a ye k'u bɛ misiri dɔ jɔ ɛ n'i ko ko maa tɛ ala ka so jɔ o t'i jalaki ye kira ko k'u k'a jɔ u ye misiri jɔ misiri banna u nana kira yɔrɔ la sɔlɔ silam ko a k'i labɛn ka taa juma fɔlɔ seli kira ko n sɔnna ne yɛrɛ de bɛ taa juma fɔlɔ seli a silamɛw kira y'a labɛn ko a bɛ taa juma fɔlɔ seli yɔrɔ min na jibirila jiginna a kan ko ala ko k'a f'u ye ko a ka so tɛ ko misiri in t'ale ka so ye dɛ ko misiri so min jɔra ala ɲɛsiranɲɛ kama silamɛw bɛnni kama silamɛw kɛli kelen ye so min jɔra o kama k'o de y'ale ka so ye ko nin so in jɔra de ka silamɛw fara ka silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma ko ale ka so tɛ dɛ a ye kuranɛ ta masijidu dirar a bɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ masijidu dirar ala ko kira ma kana taa seli a kɔnɔ dɛ n ka so tɛ dɛ o t'a bannen ye dɛ a ko taa ci taa filenkolo vɛrɛ k'a da o dama tɛ dɛ a ka ɲaamɛ tolilenw sama ka na fili a kɔnɔ a kɛra jufasogo filiyɔrɔ de ye ala kira ko a y'a ci u y'a ci ɲamaw de bɛ bɔn a kɔnɔ min mana kɔnda dɔrɔn o bɛ yɔrɔ dɔ koori ko ala ka so ouais y a pas de problème n'ala ka so cayara an ti lafiya wa ala ka so kɔrɔ ye di jogo dilan yɔrɔ mɔgɔw kalan yɔrɔ ala dɔn yɔrɔ ka siran ala ɲɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye ala ka so ye n'o ye misiri o misiri jɛ baali dɔn yɔrɔ ka kusa ye talahi talahi an karamɔgɔ a ye to ala kɔ n bɛ min fɔ aw ye aw kana jɔn a yɛrɛ la dɛ ala mago bɛ aw la dɛ talahi n b'a fɔ ka da mun kan ne m'a fɔ ne na dɛ mɔgɔ minnu zonna ka jɛn ala ni ala ka tiɲɛ ye ka sɔn ala ka tiɲɛ na ka sɔrɔ a ka kunna min bɛ fɔ a jogo b'e la e jɛnna n'o ye walahi ala mago b'o tigi la o la k'aw to yen jamana in ala b'a kɔlɔsi han a kana jɔn a yɛrɛ la dɛ su in na Hayidara b'o ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn Mali ye a n'an ka jamana farafin jamana bɛɛ ye ani diɲɛ bɛɛ ye a kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ a ye dugawu kɛ n ye dɛ a ye dugawu kɛ an ye an ti siran dɛ an ti jɔrɔ nka n'ala ye hakili d'i ma i b'i hakili kɛ ka baara kɛ k'a tɔ to ala bolo awa a ye ala wele Mali ye dɛ tɔɲɔli warala kojugu karamɔgɔw ye kunfinw janfa faamaw ye fantanw dun cɛ ladiri dɔgɔyara Minnu ye se sɔrɔ Ala ko k'a taa sira min fɛ a caman ma taa ten. N'o bɛɛ dafara jamana min na ni hinɛ tɛ o bɛ halaki de. A ye Ala wele dɛ. Ni tɔɲɔni bonyana n'Ala ko a b'a juru sara a man ɲi. Musow a ye yafa ɲini a cɛw fɛ a y'a suuli ye. Cɛw a ye kɛ laadiri ye. Faamaw Ala a ye hinɛ fantanw na. Mɔgɔ tɔɲɔnen ɲɛji kuranɛ kalan t'o kunbɛn dɛ. N bɛ nin wele in da nin sigiyɔrɔ in na. Président de la République. IBK. A b'a fɔ a ye. Ci y'an sɔrɔ Ala y'an seere ye. Cɛkɔrɔba in tɔgɔ ye di Basumana Fofana. A ye misi joli kun don misi 3 wa kɔsa in na Basumana Fofana ye misi dɔw faga. Misi 5. Misi 5 Basumana Fofana a ye misi 5 de di. Ani malo bɔrɛ 10 a malo bɔrɛ 13. Ko k'a tobi ka taa di kasoladenw ma. A tobira ka taa di kasoladenw ma. Ne yɛrɛ ma yen sɔrɔ mɛ kasobɔ n denw ko ko Hayidara yɛrɛ kun ka na ko an bɛɛ nisɔndiyara de ko Hayidara bɛ na. Ko mɛ Hayidara ma na k'o ma diya n ye. Ko mɛ an b'a fɔ a ye a k'a fɔ faamaw ye ko mɔgɔ dɔw tɔɲɔlen bɛ kaso kɔnɔ san 2 san 3 dɔw san 5 u ka jugement ma kɛ dama don u ka kuma na wa bɛnkɛn b'u kan. Kuma na Ala ka nin kɛnɛ in kan an b'an ka faama bɛɛ wele. Faama o faama da bɛ kasoladenko la an b'a ɲini a fɛ o tigi k'a kɛ Ala kama u ka kasoladenw ka papiyew lajɛ. Anw tɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn dɛ nka u ye nin de fɔ an ye. O tuma na u ka papiye ninnu lajɛ ni tɔɲɔlen min bɛ yen u k'o bɔ yen dɛ. Ni tɔɲɔlen minnu bɛ kaso la n'u ma bɔ an bɛ kuranɛ min kan k'a kalan nkalon don dɛ nkalonfin. A ti foyi ɲɛ ka Ala ka jɔn tɔɲɔlen to. A ti fɛn ɲɛ dɛ faamaw. Mali faamaw. N m'a fɔ a ka kɛ silamɛ ye dɛ. La Ala y'i da kaban min ka di i ye o don. Nka pour que jamana ka hɛrɛ sɔrɔ a ye tilen. A y'an ŋaniya yɛlɛmɛ ka faso kanu ni hɛrɛ ye. An ɲɛ bɛ balawu o balawu la Ala b'a bɛɛ ɲɔni ka bɔ yen sisan. N kalenna Ala la min ye Mamadu ci. A ka karamɔgɔw to yen. Iza kana fil bumati khayrun ma tarakaha sayat. Ni nafa kun bɛ gengi la donso ti tɛmɛ a la ka taa kungo kɔnɔ. A ye karamɔgɔw to yen. Aw b'anw dɔn. Faamaw b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Ni u fɛn da ko kɛra f'i yɛrɛ bɛ maloya. Diinɛtigi ka bon fɛn minnu ma i b'o de ye. Talahi. N'u fɛn da sera f'i bɛ maloya. Faamaw y'anw dɔn kojugu u tigɛra an na. Ni faama tigɛra karamɔgɔ la jamana bɛ Ala bolo sa. Anw de kun kan k'a to faamaw ka dan na. N'an ye 20 sɔrɔ an k'an ka sari sukaro d'a min ka miliyari t'u bolo. An k'an ka duloki kolo don ka t'u fɛ yen u k'an ka duloki kɔ faralen ye. Anw k'an ka taa an sen na ka kulu yɛlɛ ko bolifɛn tɛ n bolo ka taa an ka ci ɲɛnabɔ ka sɔrɔ an m'an ka hami fɔ faama ye. Ka Ala faama to i bolo. O Ala ɲɛ bɛ e kurulennin na diɲɛ faama kɛrɛfɛ k'ale Ala janfa. La ilaha illallah Ala b'e mago ɲɛ bilen. Mɔgɔw bɛ nɛgɛ Ala de bɛ nɛgɛ. Karamɔgɔw a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to Ala kɔ. An ka kuma an ka faamaw fɛ. An ka kuma an ka misiri kɔnɔmɔgɔw fɛ. N'o tɛ jogo tiɲɛna dɛ. Mali bɛ derrière degré de la sisan. Derrière degré bilahi. Faamaw faamaw a ye wuli k'a jɔ n'a m'a jɔ. I mana mɛn n ye faama, i bɛ mɔgɔw de mara dɛ. Ni tɔɲɔni sera yɔrɔ dɔ la, n'a fɔra an bɛɛ k'an yɛrɛ kɔlɔsi, a bɛ laban min na jamana in kɔnɔ, a man ɲi dɛ. Trop c'est trop. A y'a fɔ an ka faamaw ye ko mɔgɔw sɛgɛnna. Vagabond, marifa bɛ vagabond de bolo, mais muru tɛ se ka ye ne bolo. Muru tɛ se ka ye ne bolo. He ko muru b'a bolo, he e ni muru, i bɛna mun kɛ, a y'a minɛ. Mais dorogutala ni marifa don ka n'a jɔ ne disi la ka n ka nafolonin ta ka taa. Sada, baara min b'i bolo a ma nɔgɔn dɛ. Wuli k'i jɔ, an bɛ dugawu k'i ye. Sada, baara b'i bolo. I na kuma ma ɲɛ jamana in kunna, o y'a sɔrɔ a tiɲɛna. O la i bɛ dulɔki de bɔ k'a bila k'i cɛsiri. Bɔ kilimu kɔrɔ dɛ. I yɛrɛ ni polisiw ni gendarmew a ka ye ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ, dugutilama fɛ. Mon général, bɔ koyi. Jamana ɲagamina, anw b'a fɔ. Mɔgɔ bɛ se k'i sigi vagabond ka na, i ye warinin min sɔrɔ tile kelen ka na a bɛɛ minɛ ka taa. I si san 20 i bɛ baara la, san 30 i bɛ baara la. Dorogutala dɔ ka na o minɛ seconde kelen. Mais ni muru yɛrɛ maa o maa bolo, n'a fɔ polisiw ni gendarmew a y'a minɛ, muru b'a bolo, o ye anw ye sa. Nka vagabond ni polisiw bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ yan. Jamana bɛ se ka taa tan. Karamɔgɔw da dennen don. Anw bɔra Makan, an ka avion jiginna sɔrɔ an ni Makan masakɛ yɛrɛ kumana. Ɔ, ne bɛ min fɔ aw ye, lahara an bɛ segin Ala de ma. Mais min ka di min ye, bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ. Mais a yɛrɛ ka silamɛya lajɛ Mali kɔnɔ sa. A ka kɛ a yɛrɛ seere ye Ala ɲɛ kɔrɔ. Silamɛya a ye mun ye Mali ye? Misiri jɔra diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. A nafa kɛra mun ye? An b'o si fofora a nɔfɛ, a ye mun ye? Jalamugubaw melekera, a ye mun ye? Magan disani bilala an kunna, a ye mun ye? An ye kɔlɔsijanw don, a ye mun ye? Jɛnɛya dabila la wa? Fɛn bɔra binkanni na wa? Faamaw tilenna wa? Musow tilenna wa? Cɛw tilenna wa? O tuma na nafa jumɛn yɛrɛ silamɛya la yan? Alors an k'a dabila o kuma. Nin jama ban ye ko Mali bɛɛ ye silamɛ ye. Mali bɛɛ ye silamɛ ye. Don o don ko kura de bɛna yan balawu la. Ko dulɔso kɛra ka fan bɛɛ fa. Sisan vagabond nana, olu bɛ ka mɔgɔw faga. A fɔra tuguni bɛɛ hakili wulilen don. Hali an filɛ sigiyɔrɔ min na, an sigilen bɛ ni Ala de ye yan. Ko dɔw donna jamana kɔnɔ, u bɛna mugu, k'u bɛna mugu pɛrɛn kɛ. Ne ye nin bɛɛ fɔ dɛ. N tɛ se n y'a fɔ dama ye dɛ. N y'a fɔ n da la. Ala ye n seere ye, n y'a baara ka n ka nafolo don a la. O de bɛ ne ni Mali faamaw cɛ. Cɛ min b'a disi gosi, Hayidara don. N t'i ka to dun, n t'i ka ji min. Ayi, n t'i ka so kɔnɔ, n t'i ka mobili kɔnɔ. I tɛ n ka nasɔngɔ da dɔn. Nka ne ye seko kɛ Mali ye. A ye président ɲininka, présidentw ɲininka. Ne Hayidara n'u sigira face à face. Fɛnjugu min bɛ ka Mali bɛɛ la, n y'a f'u ye. N taara premier ministre fɛ yen, leader tɔgɔ la, religieux. Fɛnjugu min bɛ ka Mali bɛɛ la, n y'a f'u ye. Sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔba, an sera a fɛ yen, an n'a sigira face à face. Fɛnjugu min bɛ ka Mali bɛɛ la, an y'a f'u ye. Ne ye n faso, en tout cas lahara, ne bɛ se ka kuma Ala ɲɛ kɔrɔ. Ne ma médaille ɲini. Ma dɔrɔmɛ faama Mali fanga bɛɛ ɲininka kabini Ala ka n da. Ni n ka papier kelen ser'i ma ko Hayidara dɛmɛ, n'i ma a fɔ télé la, n ma yafa i ma. U bɛɛ. N'i ye ne y'u fɛ yen dɔrɔn, n dara fasoko de la. Mais Hayidara yɛrɛ ka personnel, kabini Ala ka n da, ne ni faama ma sigi k'o fɔ. Ne y'a kɛ n faso de ye. Mais ni an ye ɲɔgɔn nɛgɛn ko a ye seli, an tɛmɛna seli yɔrɔ ma sa dɛ. Ni jogo tɛ, jamana si tɛ taa ɲɛ. O tuma na an bɛ min fɔ Mali fanga ye, hinɛ u ka hinɛ, hinɛ tɛ yen. U k'a lajɛ ka constitution yɛlɛmɛ. Maa o maa diɲɛ na, hali n'i ma maa faa, ni n'i minɛna ni maa faa fɛn ye, i ka fa. N'u y'a kɛ tulonkɛ ye ko Faransi bɛɛ tan, anw ni Faransi tɛ kelen ye. Mun n'an tɛ kelen ye? Faransi o y'a ka sariyaw ta k'a to terminal la. E bɛ se ka Faransi ka sariya ta k'i to première année na cogo di? Faransi selen kɔ terminal la de y'a ka sariyaw ta. E min donna lakɔli la bi, n'a fɔra terminal sariya bɛ ta e lakɔli première classe kan, a bɛ taa wa? Ni Faransi ko ko maa faala ti fa u fɛ yen, a y'u ɲininka k'o daminɛna san jumɛn? E k'u ɲininka bɛ nin. N'u y'o san f'u ye, anw ni Faransi san joli b'an jɛ? C'est incontable, a tɛ se ka jate. K'a fɔ i y'a dɔn ni mɔgɔ b'i ɲɛ, a b'an ɲɛ san 10, ninnu b'an ɲɛ san 20, ninnu b'an ɲɛ san 100, o t'anw ni Faransi ye dɛ. K'a fɔ Faransi e ni Mali bɛ cogo di? Joli b'a cɛ? Non, o tɛ se ka jate. O tɛ se ka jate. O fana fɔ Faransi k'i miiri. Fɛn min bɛ kɛ Faransi, o tɛ se ka kɛ yan bi dɛ. Anw ma se yen fɔlɔ. An ka Mali faamaw fana ka da o de la. U ye nin sariya in fɔ don min na, mɔgɔ min murutira ne Hayidara don limama na, n ko bɔn a ye wuli, an ka silamɛw wele ka na juma misiriba la, anw tɛ jɛn ni nin ye an ka jamana kɔnɔ. An ka masakɛ dɔ de y'a kalan a ka discours la ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga, ko n'i minɛna ko i t'i faga. Député ye ne wele, ne ni députéw sigira ko est ce que ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga, ko a ye dutigi kelen de faga, ko est ce que n'ale yɛrɛ fagara ko dutigi fila ma faga wa? Ne ko députéw ma, a ye tiɲɛ fɔ. Tubabuw ko a ka nin de fɔ, se foyi t'aw ye, a fana bɛ nin de fɔ. N ko kuma na a ye ne yɛrɛ min wele, an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɛ cogo min na, an kana na ɲɔgɔn sɔsɔ yan. O ko ko mun na? N ko mɛ tubabuw ka sariya de don, u ko an k'a voter. U y'aw bila a la wa se wɛrɛ t'aw ye. A ka faama ko a k'a kɛ, n'a banna i mago satɔ don. N ko mɛ e député min ye ne ɲininka, n b'i ma ni Ala ye. N'i ye nkalon tigɛ, Ala k'i ta tiɲɛ. Ni ne Hayidara taara o ka so sisan, ka t'e fa sigilen sɔrɔ, ka jele ta k'i fa kun ci i yɛrɛ ɲɛ na, n b'i dan wa? U y'u kɛ sewu. N ko n b'i dan wa? An karamɔgɔ a ma se k'a jaabi. A y'a da de, n ko wayi, o tuma na i y'i da de tiɲɛ de kan. N ko bɔn hali ni nin bi kɛ, faama minnu tɛmɛna, maa ma deli ka faga yan koyi. A sariya bɛ yen dɛ, hali n'i ye Mali bɛɛ faga, i ti fa koyi. Kabini Ala ka Mali da, maa o maa ye maa fa a kɔnɔ yan, i ma fa. I b'i dulɔ min kaso la yen, i muso bɛ taa b'u ye, i sunkuruw bɛ taa b'u ye, faamaw diɲɛ bɛ n'o ye. Maa o maa ye maa fa Mali la, a bɛɛ bɛ ten. An bɛ général fo yan, Musa Tarawele. Ayi, a ka fanga kɔnɔ, ne yɛrɛ ye degunni dɔw sɔrɔ a la o, nka n y'a fara. A bɛ n ka foli fɔ général ye, Musa Tarawele. Ko a ka fanga kɔnɔ, bereninw cira Hayidara yɛrɛ kun, ko nka n y'a fara. N b'a fo. Maa kunkolotigɛ kɛra yan. Ale de ye maa, o y'a sɔrɔ télé ko tɛ yen. A ye maa kunkolotigɛla ninnu juger arajo la, k'u jɔ ka mugu dasi u kan. Ani bi cɛ, kunkolo kelen ma tigɛ Mali la. A ye n ka foli fɔ Musa Tarawele ye han. Ko n b'a fo. Jamana b'i dilan tan de. Ɔ Musa Tarawele a tɛ yen wa? Ɔ munna a tɛ se ka taa kuma an ka faamaw fɛ wa? Mon général, jamana tiɲɛna dɛ. I tɛ taa kuma faamaw fɛ. E tun b'a la ka kɔrɔ, e b'a ɲɛ dɔn. Taa kuma u fɛ, jamana tiɲɛna. Ala ka Mali kisi. An ka faama nalen don. Silamɛw ka minisiri walima diinɛw ka minisiri, kiliti minisiri, ale ye maa cɛsirilen ye, mɔgɔ jijalen don. An y'o de fɔ, baara min dira a ma, a bɛ ka k'a kɛ ten, a bɛ wajibiya an k'a fo. Yɔrɔ dɔrɔmɛ t'ale kunna, yɔrɔ maa t'ale fo ko a na fɛn di wa kɔni. Nka ni maa ye ɲuman kɛ, n'i y'a dogo lahara, Ala b'i ɲininka. A bilala baara min na, a y'a kɛ ni yɛrɛ dɔgɔya ye, yɛrɛ dɔgɔya. Minisiri ka ko diyara an ye o de kama. N'a nana an ka so, n'i ko a k'i sigi chaise kan, a b'a sigi duguma de. Ko ale ma ɲinɛ kunu, ko ale y'an ka kalanden de ye. N ko n'Ala y'i bonya ka ban, i bɔra o la sa, anw de b'a sigi duguma i kɛrɛfɛ. Faama bonyani ye wajibi ye. Ale ma, ale ma, c'est à dire ale ma minisiriya dulɔki don, a ma sɔn quoi. Minisiri de don, nka minisiri tɛ ale yɛrɛ bolo. Ale bolo, ale ye baaraden de ye. Mais n'Ala y'i bonya, a y'i bonya de. Monsieur le ministre, n'Ala y'i bonya, a y'i bonya. N b'o de fɔ a ye don o don. N ko Ala de y'i k'a ye. Hali ni karamɔgɔ ye anw ye, anw de b'an suli ye. O ye Ala ka bonya de ye. Ni mɔgɔ min y'a ka baara dɔn, o ka fo. Et puis a ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan. Ale ma bɔyɔrɔ kɛ silamɛya la. I ko i ye fɛn o fɛn ye, ale mago si t'o la. A bɛ ɲɛ cogo min na, a ka kɛ ten. Silamɛya dama ma kalifa a ma dɛ, diinɛ bɛɛ de kalifala a ma, kerecɛnw b'o la. N'i y'a ye kerecɛnw kɔrɔ kuma na, i bɛ siga, est ce que silamɛ yɛrɛ don? Parce que a bɛ min dɔn Isa ko la, kerecɛn yɛrɛw t'o dɔn. O don a bɛ micro la, a bɛ ka Isa ka ko ni kerecɛnya ko lakali kerecɛn yɛrɛw ye. A n'o, n ko cɛ in, n ko ni anw b'a dɔn, n'o tɛ an dan t'a la han, ni kerecɛn tɛ kɔni. Aa, c'est à dire a ye mɔgɔw mankutu sa, ni min ye min kɛ, a y'o fɔ. Hasidiya de ye farafinya nagasi. An mago t'an yɛrɛ la fɔ walitaw, n'o tɛ Ala ye belebelebaw d'an yɛrɛ ma dɛ. Nka ne k'a fɔ n karamɔgɔ ɲɔ dɔ ma k'o bɛɛ tan, o bɛ ne biɲɛ de jini. O tuma na, ni e e yɛrɛ bɛɛ ta, n'i ko ten, kodɔnnaw n'a dɔn e tɛ foyi ye. O de ye an nagasi jamana in kɔnɔ yan. Mɔgɔ minnu bɛ seli kɔfɛ, pour que u k'i ka kuma mɛn, f'u ka dayɔrɔ sɔrɔ i la. Karamɔgɔ, a ye ŋaniya jɛya ban na. Ni Ala sɔnna, a bɛ min fɔ misiri kɔnɔ mɔgɔw ye, u b'a mɛn. N'u y'o mɛn, baariw bɛ datugu. N'a ye min fɔ faamaw ye, u b'a mɛn. N'u ye sécurité guwan, faamaw a ye sécurité guwan dɛ, k'a fɔ ko maa faala minɛna, ko a bɛ juger. A y'a fɔ juge ye ko bi ko silamɛw banna, jugement tɛ yen. Silamɛw tɛ dɛ, malidenw banna. Maa faala t'i juger, a t'i juger. O sariya in, an bɔra a la. I ye maa fa tɛ dɛ, maa o maa ni maa fa fɛn mana minɛ, i bi fa de. Faamaw, a y'a tulonka a ko la fo an y'a ye bi. An bɛ kuma di an ka minisiri ma. Dakurunya fila min bɔ a bolo, a b'o foli kɛ aw ye. Su in na fayida, an bɛ sɔrɔ k'o d'a ma. An bɛ sɔrɔ k'o su in na fayida min bɛ su in na, an bɛ sɔrɔ k'o. A kana sunɔgɔ su in na dɛ. An ka minisiri bɛna kuma, n'o tilala, an bɛna fayida di. Monsieur le ministre, bisimila. Nka halisa an bɛ min kɔnɔ, n'an y'a sɔrɔ, n'an bɛ k'a ɲini, n'an b'a nɔfɛ, i ka duwawu nɔba b'a la. Donc continue ka duwawu kɛ n ye, Ala k'i ka duwawu minɛ. Su na, jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la, El Hadj Ibrahim Boubacar Keïta, n bɛ yan ka nin su nafama ni nin su barikalen nin, ka a duwawu n'a barika ɲini jamana ye ani jamana ɲɛmɔgɔ ye. Mais a tɛ se ka a kuma tɛ taa ɲɛ k'a sɔrɔ an ma karamɔgɔ fo. Karamɔgɔ, i ye ne tanu, n ye kalanden ye, mais ne b'i tanu malidenw bɛɛ de tɔgɔ la, parce que jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ, a bɛ ka bɔ dingɛ min kɔnɔ, i ka miiriya la, i ye hakilina min sɔrɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kuma tubabu jamanaw la ani Su o su, tile o tile, i bɛ kuma min na min b'a to bɛn bɛ na, min b'a to gɛrɛndɛ jugu min tun bɛ jamana nin kɔnɔ n'a bɛ ka bɔ a kunna. Donc k'i fo i ka o miiriya ɲuman na, k'i fo jamanakuntigi tɔgɔ la, k'i ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fo. Aw y'a yira k'a fɔ diinɛ de bɛ se ka jamana nin bɔ dingɛ kɔnɔ. Donc o foli b'i ye i Hayidara. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an bɛ su min kɔnɔ, karamɔgɔ da sera kuma caman ma. Karamɔgɔ, n hakili la maaw kan ka sɔn k'a fɔ diinɛ nana jogo sɔrɔ yen. Jogo de bɛ kɛ diinɛ sigisen ye. O de la fɔra Rasulilayi ma El Amin k'a sɔrɔ a ka kiraya ma bange, parce que a kun tilennen don. K'a sɔrɔ kiraya ma bange, magankaw bɛ kafiriya la, a ka kɛwale, a ka kɛtaw la, mɔgɔw ko ko nin ye hadamaden tilennen ye, ko an bɛ se ka da la. Hali ni maaw kun bilala ɲɔgɔn na, u bɛ taa fɛ yen. Ni maaw bɛ fɛn kalifa, u bɛ taa di Mahamadu Rasulilayi ma. O y'a sɔrɔ a ma kɛ silamɛ, silamɛya ma na fɔlɔ. Donc o kɔrɔ ye i ye kuma min fɔ, jɔyɔrɔba de bɛ danbe la, jɔyɔrɔba de bɛ jogo la diinɛ kɔnɔ. Filanan ye min ye, karamɔgɔ, an bɛ waati min na, maliyɛnw, karamɔgɔ da sera a ma, aw m'a faamuya, mɛ a ko an bɛ sigi min na, Ala de bɛ a dɔn, Ala kelen de bɛ k'an sutura, k'an kisi nin su in na. Bari hakilina jugu dɔw bɛ jamana kɔnɔ, an k'an jija mun bɛ se k'o hakilina bɔ yen, fo an ka diina segin diina sun kɔrɔ. Kira Rasulilayi sallallahu alaihi wasallam a ye min yira an na, a yirala an na k'a fɔ don min u bɛ bɔ Makan ka taa Madina, u tɛmɛtɔ y'a sɔrɔ wulumuso bɛ k'a ka denw wolo. Kira Rasulilayi ko taama ɲɔgɔnw ma ko a y'a kɛ dɔɔni, aw kana nin wulu tintɔ nin tɔɔrɔ, ka mɔgɔ bila sira la, k'a fɔ tɔw ye u ka sira jɛngɛ yaasa wulumuso nin ka jiginni kɔnɔna na, hadamadenw sen kan kana lasiran k'a ka tin n'a ka jiden wolo tiɲɛ. Ka maaw ye u sɔrɔla u sigilen Madina kira Rasulilayi nɔfɛ, jakuma y'a da u ka gileki bolo kan pour que jakuma kana tɔɔrɔ a ka sunɔgɔ la, u ye muru ta k'a yɔrɔ tigɛ ka jakuma to dalen ka wuli n'u ka gileki tigɛlen ye. Diina min sera k'o kɛ bagan ye, o diina tɛ se ka hadamaden nin bɔ. Diina min sera k'o kɛ bagan ye, o diina tɛ se ka hadamaden juguya. Karamɔgɔ, n'i y'a ye ko misiriw ma fɛn ɲɛ, o yɔrɔ don. Fo bari a tɛ se ka faamuya ko jamana min kɔnɔ ni ɲɔgɔnna misiriw bɛ yen, ni ɲɔgɔnna karamɔgɔw bɛ yen, ni ɲɔgɔnna kalandenw bɛ yen, diinɛ ye jamana min sigi, don min silamɛya donna Makan san 50 ɲɔgɔn kɔfɛ, silamɛya tun bɛ jamana nin dugukolo kan. O man ka se ka kɛ san ba yurukuw kɔfɛ ko halisa anw bɛ ɲɔgɔn juguya la, ko halisa anw bɛ ɲɔgɔn faga la, ko halisa anw ka butigiw da tɛ se ka to yɛlɛlen, anw ka taa seli kana segin k'u da yɛlɛlen to, ko anw bɛ sariya juguw tigɛ, ko an bɛ yatimɛw ɲiyɔrɔ dugukolo minɛ, ko an bɛ yatimɛw ɲiyɔrɔ dumuni minɛ, ko donc a tɛ se ka bɛn. Donc o de b'a yira k'a fɔ an k'an jija an ka diina nin ɲini k'a faamuya. Bi ye o su dɔ ye, n'an y'an sigi ka nin ɲɔgɔnna wajuliw mɛn, an b'a dɔn k'a fɔ baara b'an bolo k'a kɛ, parce que u y'a Rasulilayi ɲininka ko diɲɛ laban k'e e ka umma hadamadenw bɛ kɛ cogo di? A ko olu de maa minnu bɛna kɛ diina ni tiɲɛbaga ye, mɛ u tɛ se, parce que Ala ko k'a b'a lanpan kɔrɔta. Mɛ a mɔgɔw bɛ sɔrɔ maa jumɛnw fɛ? N'u ye seli daminɛ, i b'a fɔ ne ninnu tɛ seli tɛ yen. N'u ye Ala tɔgɔ fɔli daminɛ, i b'a fɔ ne ninnu tɛ Ala tɔgɔ fɔ tɛ se ka ɲɛ. N'u ye sun daminɛ, i b'a fɔ ne ninnu tɛ sun tɛ ka kɛ. A ko mɛ nɔɔrɔ ma tɛmɛ u gɔnɔn fɛ ka se u dusukun ma. Donc an k'an jija nɔɔrɔ ka tɛmɛ an gɔnɔ fɛ ka se an dusukun ma. Sirifika, an k'an jija halisa, o baara bɛ aw bolo, parce que fɛn fila bɛ yen ko n'olu ma ɲɛ, hadamadenya tiɲɛna. Ni faamaw ma ɲɛ, ni dɔnnibagaw ma ɲɛ. Donc aw k'aw jija, faamaw ye diɲɛ faamaw ye, mais Ala ka kumakan bɛ aw de bolo. Aw kana siran k'a fɔ, aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka yatimɛ ɲiyɔrɔ bila. Aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka muso furujatɔ ɲiyɔrɔ bila. Aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka funenkɛ ɲiyɔrɔ tiɲɛ bonya. Aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka fantan ka dugukolo to a bolo. I bɔra k'a fɔ n'aw sɔnna k'aw ka jikalan min k'a sɔrɔ sukaro t'a la, ka malo balabala k'a dun k'a sɔrɔ naji t'a la, mɛ Ala ka kumakan kosɔn, n'aw y'o kɛ, aw bɛ kɛ taamasere ye. I b'o taamasereya la anw bolo, Ala k'i ɲɔgɔnw caya. Karamɔgɔ ka kuma surunya dɔrɔn, halisa an bɛ min ɲini nin suba ni layilatul kaduru la, maliyɛnw ka ɲɛ, maliyɛnw ka diina bɔ kuma na k'a kɛ dusu ye. Karamɔgɔ, a tɛ tile saba bɔ, maliyɛnw ye jugu kuma dɔ fɔ faama nin kan. Karamɔgɔ, silamɛ tɛ fɛn jugu miiri silamɛ ɲɔgɔn na. Karamɔgɔ, mɔgɔ tɛ fɛn jugu miiri silamɛ ɲɔgɔn na fo k'a ka saya kisi. Dutigi muso k'i miiri ko ni n cɛ sara n bɛ kɛ cogo di? Dutigi cɛ k'i miiri ne muso sara n bɛ kɛ cogo di? Dutigi den k'i miiri ne n fa ni n ba tɛ yen n bɛ kɛ cogo di? Dutigi cɛ ni muso k'i miiri ne n denw tɛ yen n bɛ kɛ cogo di? O kalon man ka da hadamaden na. Jamana ni maa min b'a fɛ b'i bɛ fɛn kisi maa ma min t'o ye. Karamɔgɔ, an k'an jija, o de y'aw ka doni ye. Doni bɛ faamaw bolo dɛ, doni bɛ sada bolo, i y'a fɔ, doni bɛ ne yɛrɛ bolo, parce que n bɛ diinɛ bɛɛ kunna. Dɔw bɛ se ka kɛ u ma faamuya, mais doniba b'aw bolo, parce que f'aw ka kuma, f'aw ka kuma, f'a ka fɔ aw ma min fɔra Muhamadu rasulilayi ma ko fatɔkɛ, f'o ka fɔ aw ma, f'aw ka kuma. Sɛgɛn min dara Ibn Musaud kan, ni Kuresiw kɛ ɲɔgɔn bagɛnna ni bɛna kɛ e bɛna diinɛ ko fɔ anw ye ka gɛɲɛ ta a kama, f'o ka fɔ aw ma. Mɛ karamɔgɔ, a fɔra e ma, an y'i yara i da la. Donc an k'an jija diina nin ka an dusukun jɛya. An bɔtɔ layilaturu kaduru nin na ɲinɛ, san wɛrɛ n'an bɛ don o ta la, an k'a fɔ ja jogo dɔ ɲɛna an na, an k'a fɔ ja dɔ farala an ka limaniya kan. An kana kɛ laminɛli ye ka wuli k'a kɛ kuma donna tulo la, bɔra kuma na. Nin de ye kalanso ye, kalanso min i bɛ k'a di fu, mɛ Ala b'a dɔn a b'i sara min na, sirifukɛ. Donc maliyɛnw, jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la, nin kuma de tun bɛ n bolo k'a fɔ. Halisa Ala k'a to an hakili ka dayɛlɛ k'a dɔn ko diina nin ye bɛn ni muɲu ni yafa ye, k'o diina de don, ko diina nin ye kanu diina de ye, ko diina nin tɛ dantɛmɛ diina ye. Ka jamana kisi, ka jamana ɲɛmɔgɔ kisi, ka karamɔgɔw mɛn n kɔrɔ. Hakɛto b'a la. Sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa, alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da. An ka minisiri de bɔra sisan ka foliw ninnu kɛ. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. An balima teleso mɔgɔw nana, ayiwa, k'u ka dugawu kɛ jamana ye. Ayiwa, an tila an y'a daminɛ n'o de ye, an b'o de kan fana, an bɛ dugawu kɛ jamana in ye. Nka min ka gɛlɛ fɛn bɛɛ ye, o ye silamɛw ka ɲɔgɔn kanu, silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sira caya, o tɛ se k'an ban ɲɔgɔn na. Hasidiya, o de bɛ se k'an ban ɲɔgɔn na. Ne ye kadiriya ye, e ye tijaniya ye, an bɛɛ ko Ala, kɛlɛ bɛ minɛ. Nin ye sunamɔgɔ ye, nin ko a ye wahabiya ye, an bɛɛ ka misiri Alahu akubaru kelen de bɛ fɔ yen, la ilaha illallah kelen de bɛ fɔ yen, Muhamadu rasulilayi kelen de bɛ fɔ yen, kɛlɛ bɛ minɛ. Mais i b'a ye minnu bɛ o kɛlɛ in na, ni bɛnkɛn tɛ min kan f'o yɛrɛ bɛ kɛlɛ la, olu bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Ni dalilu jumɛn ye? Taabolo tɛ se k'an fara o, parce que taabolo m'an fara an ka diɲɛlatigɛ la. Ni ne ye n ka bitigi dayɛlɛ, wahabiya nana ko a bɛna sanni kɛ, ne b'a fɔ bɔ wa? Tijaniya, n b'a fɔ o ka bɔ wa? N b'a fɔ kadiriya ka bɔ wa? N b'a fɔ kerecɛnkɛ ka bɔ wa? La, ne b'a fɔ de a bɛɛ ka na, a kana sanni kɛ. O tuma na ja ne b'a bɛɛ fɛ n yɛrɛ ye. Mais ne bɛ se ka ban e la cogo di? E min ko k'i ye ne dɔ ye, ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ne bɛ se ka ban e la cogo di ko boji tɛ e da la? Ne bɛ se ka ban e la cogo di? E ni ne bɛɛ ko la ilaha illallah, ko e y'i bolo minɛ. Ne bɛ se ka ban e la cogo di ko sɛbɛn b'e kan na? N'o ti bɛn, komi e m'o faamu fɔlɔ, ne ka kan ka gɛrɛ i la de fo i k'a faamu. Ni ne hakili la a man ɲi k'a bɔ i kan na, mais yanni n k'a bɔ i kan na, ni n ba nin na, a na to i kan na kɔni. O tuma na o tɛ Ala kama banw ye. Anw ka Mali la yan, diinɛtigi si ban tɛ si la Ala kama, a tɛ yen, kɛlɛyɔrɔ t'a la. O e ko e ye wahabiya ye, e ta ye jumɛn ye? E ta ye min ye, e bɛ ka min fɔ ne ye, Ko ne ka sɛbɛn man ɲi, ko nasi man ɲi. Ne ko baasi tɛ, ne n'o to n bolo, n t'a d'e ma, nka an bɛ jɛn bɛ la ilaha illallah min na, an ka tɛmɛ n'a ye. Kɛlɛ bɛ min mana a silamɛw fo an ka bɛn. Mais balawu sera yɔrɔ jumɛn ma bi? Silamɛya sɔɔni dɔrɔn a bɛ kɛ maloya ye. Balawu sera yɔrɔ jumɛn ma? Bɛɛ kamana gannen filɛ. O don sugu dɔ la, muso fila woro karila ye, dɔw joginna. Ko mun na? Ɲinɛ de bɔra muso ka segi kɔnɔ k'i kari jama cɛ la, mɔgɔw hururu. A fɔra ko mɔgɔ dɔw donna Mali kɔnɔ sisan ko u bɛna bɔmu don yɔrɔw la. A kɛra o kɔnɔ ko bɔmu ko de daminɛnen ye. Mɔgɔw joginna, jamana ka hakilisigi banna, basigi banna ni silamɛya tɔgɔ ye. Mali dugukolo, arabu jamana jumɛn bɛ se ka waso Mali kan ni silamɛya ye? Ayi, kana siga dɛ, bilahi a tɛ yen. An ye arabu jamanaw munumunu, an ye arabuw ye, u bɛ min na an ɲɛ b'a la. Ne tɛ diɲɛ jamana si dɔn min bɛ se ka waso Mali kan ni silamɛya ye, o tɛ yen. Ala ko da ye maliyɛn ta ye, mais a ma faamu de. Mɔgɔ taara jahanamɛ kɔnɔ jakuma kelen kama. An bɛ ka denmisɛnninw kalan nin de la. A kana to maa k'a nɛgɛ. Ni mɔgɔ sata bɔra i la i ka dabɔ ŋama na, i lafiya. Kuranɛ ko Ala ti yafa i ma bilen fiyewu. A tafsiri la, Abulayi ibn Abasi ko u ye kira ɲininka a yɔrɔ la, maa min y'i tugu ka ni bɔ, ko Ala ko yafa tɛ k'a tigi ma, ko cogo di don? Kira ko a b'o cogo yɛrɛ de la. Maa o maa y'i tugu ka silamɛ bɔnɛ a ni na, ko yafa tɛ k'i ma fiyewu, o banna. Ɛ, o tuma na mɔgɔ min y'i tugu ka bɔmu don Ala ka so kɔnɔ, parce que i kan ka siran mun ye? E mago bɛ jeni yɛrɛ de la k'o fa. A fagatɔ, i bɛna maa joli fa a nɔfɛ? E bɛ se ka t'i jɔ Ala ɲɛ kɔrɔ n'o bɛɛ joli ye ko e bɛ kisi? E m'a dabɔ kisili yɛrɛ kama. Mais f'u k'a faamu, n b'i fa, o ti maa tugu maa na koyi. N y'a ye documentaire la, documentaire yɛrɛ tɛ, fɛngɛ journal la, Iraniyɛnw taatɔ, siya dɔw taatɔ Seydina Husseini kaburu yazura, u ye bɔmu de don san kelen gudɔrɔnda la, san kelen. Ziyara waati selen ni mɔgɔw bɛ taa, u nan'u jɔ yɔrɔ jan fɛ. Ninnu ka kafila mɔbili selen, bɔmu in tilenna na, a bɛ dugukolo jukɔrɔ, u y'a a butɔn digi ka mɔbili halaki, mɔgɔ caman faga. Muso dɔ b'a kɔnɔ, a woro de, a sen tigɛra ka bɔ a la de fo a woro la. Isaafu nalen, n'o o mɔbili ambulance nalen ka na muso in sen meleke k'a ta ka bila ambulance kɔnɔ, a ko abada, a ko a b'u ma ni Ala ye a n'a kira, a b'u ma u k'a kɛ Husseini kama, u kana taa n'a ye so dɛ, u ka taa n'a ye Husseini kaburu la, a bɛ taa sa yen, a tɛ taa so fiyewu. Bɔmu cira olu la k'u bɛ Husseini fɛ. O tuma na a b'a ɲini a bɛ minnu bolo, u k'a kɛ Ala kama ani kira ni Husseini kama, u kana taa n'ale ye so, a bɛ taa sa Husseini fɛ yen. Ne ni bɛ min fɛ, bɔmu bɛ se ka ne ni ban o la wa? Ne bɛ fɛn min fɛ, fagali, ne bɛ se ka faga de, mais n bɛ min fɛ, n b'o kɔni fɛ. Est ce que fagali y'a solution ye? Fagali tɛ solution ye dɛ. Maliyɛnw, a y'a ɲɛ dayɛlɛ a ka ko dɔn. Anw ka jamana ti bɛnkanni jamana ye, mɔgɔ faga jamana tɛ. Ni wari y'a don a la, a ti foyi ɲɛ. Parce que i yɛrɛ bɛna faga o. Walahi maa o maa b'a la, Ala b'a bɛɛ labila kelen kelen. E ye wari min sɔrɔ, e yɛrɛ bɛna faga, o wari bɛ mun ɲɛ bilen? I bɛna faga dɛ. Bilahi Ala b'i fili siɲɛ dɔ la fo i yɛrɛ bɛ faga. Ka tila ka taa jahanamɛ kɔnɔ. Maa si tɛ Ala kira madon kelen fa ko Ala bɛ alijinɛ nɔgɔya i ye k'i tugu k'a kɛ. O tuma na a bɛɛ ka kɛ kodɔnna ye. Ne bɛ wele min da kalanyɔrɔ la yan, Ala ye hakili di an ma, a ye kɔlɔsili kɛ n'a ye. Ni maa b'i ka so i tɛ maa min bɔyɔrɔ dɔn, a ɲɛfɔ faamaw ye. N'i ye ko ye quartier kɔnɔ min tɛ laadala ko ye, a ɲɛfɔ faamaw ye. N'i y'i dɛ de ko a t'a bɔ n ye, don dɔ la u bɛ t'i fa i ka nasanyɔrɔ la dɛ, don dɔ la u b'i den fa a ka baarakɛyɔrɔ la dɛ, don dɔ la i cɛ tɛ segin dɛ. O tuma na an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hakili kelen, dusukun kelen, ka ko kɔlɔsi. Maa min n'an bɛ luwanse ta i ka so sisan, a dun kun tɛ e ka kɔrɔ, a ko fɔ faamaw ye. N'i m'o kɛ, ni tiɲɛni kɛra, i n'u bɛɛ ka kan. I n'u bɛɛ ka kan. Wa kana miiri ko silamɛya don dɛ, silamɛya tɛ dɛ. Ala kira ye kafiri dɔw ɲɛnama minɛ minnu nana k'u bɛna kira yɛrɛ faga, mais Ala y'a kɛ u ka janfa ma marché, u minɛna. Mais kira y'a ka silamɛya hinɛ kɛ k'u bila, u seginna ka tuubi o yɔrɔ la yen ka kɛ silamɛ ɲumanw ye. Silamɛya m'an bila nin na, mais nin bɛ se ka kɛ jamana bɛɛ la fɔ Mali. N bɛ Mali silamɛw ɲininka, minnu k'u kalan na yɔrɔ o yɔrɔ, Mali silamɛ bɛɛ, a karamɔgɔba bɛɛ. Anw ka jamana, mɔgɔ bɛ se ka wuli ka kɛlɛ kɛ i ni fanga cɛ ko fanga y'i tɔɲɔ, mais anw k'a lajɛ tan, silamɛya bɛ se ka Mali silamɛ bila ka kɛlɛ kɛ ka da mun kan? Mali faamaw ye Mali silamɛw ka autorisation d'u ma, istiklalu taamu, ko a y'a yɛrɛ ta totalement. Ni min bɛ fɛ ka si misiri kɔnɔ, Mali faamaw sɔnna ko kana bɔ bilen. Ni min ko i ka sunkalo tɛ kalo kelen ye, ko i bɛ kalo 10 sun, Mali faamaw ko ko kana dumuni kɛ bilen. Ni maa min ko ne b'i muso don finifin na, Mali faamaw ko a bila bɔrɔ kɔnɔ. O tuma na kɛlɛ bɛ kɛ mun kama bilen? Mɔgɔ bɛ se ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ mun kama? Mali faamaw donna Mali silamɛw ni mun cɛ? U ma dɔn ni foyi cɛ. Anw de bɛ tila ka taa ŋunuma u nɔfɛ su ni tile. N'a sɔrɔla faamaw ye ko dɔ kɛ bi silamɛya tɔgɔ la, Ala ye min haramu, kira y'a haramu, ko f'u k'anw silamɛw don o la. N'a fɔra an ka sa bi, an bɛɛ bɛ sa. Walahi Ala tulo b'a la o. Mais ne bi kɛlɛ kɛ mun kama contre n ka faamaw mun kama? Fo n'a kɛra n yɛrɛ n'u cɛ hakɛ dɔ ye, u kɛn bɛ ka n tɔɲɔ hakɛ min na, o tɛ silamɛya ye, o ye ne ni n faso cɛ de ye. Mais silamɛya kɔni, ah, Mali faamaw y'o labila dɛ. Hali sisan minisiri ka déclaration kɛra, hiji sera, mɔgɔw bɛna taa Maka. Mawuludu, Mali faamaw y'a don chômé. Seli don, Mali y'a chômé. An mago bɛ fɛnba o fɛnba la diinɛ tɔgɔ la, an ka fanga y'a don bɛɛ chômé ko baara kana k'a la. O tuma na silamɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ yan diinɛ tɔgɔ la ni mun ye? Ah? Ɛ, n'i ko dɔw bɛ boli sɔn, bolisɔnko kɛlɛ bɛ Mali la yan wa? A ma deli ka kɛ. Kɛlɛ jumɛn bɛ yen silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ? Ɔ, o tuma na e yɛrɛ min bɛ seli, e ko i ye silamɛ ye, e ko i ma da dɔ ka silamɛya la, ko e b'o fɔ o kama. Mais i ka bitigi kɔnɔ sungurubaw ni Maa faalaw ni bolisɔnnaw bɛ taa sanni kɛ yen, i m'o olu dabila. A lajɛ. Denmisɛnw, a kana sɔn u ka hakili suɲɛ ka don nin ko ninnu na. Kodɔnnaw, ni maa o maa ye nafolo jira aw la k'a nɛgɛn ka don nin na, i donna kojugu la. Walahi ni bi to a la. Wa Ala t'i fɛ fana i kafirilama bi sa. Nkalon don dɛ. An ka Mali faamaw u ka suma. U bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn, u b'a bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔn. A bɔ yɔrɔ dogolen tɛ, u b'a bɛɛ dɔn. Anw kɔni bɛ siran min ɲɛ, anw bɛ siran min ɲɛ, anw bɛ siran min ɲɛ. Fanga ka kan k'i janto min na, u yɛrɛ faama jugu dɔ ni ninnu tɛgɛ de kana na ye ɲɔgɔn bolo. Anw bɛ ka k'o de siran bi. An bɛ ka k'o siran dɛ. Wa an sigalen yɛrɛ don. An sigalen don dɛ. Faama jugu faso feerelaw, o dɔw n'u tɛgɛ bɛ ye ɲɔgɔn bolo ji jukɔrɔ, mɛ Ala b'a bɛɛ bange. Anw ta ye siga ye, mɛ siga ni dalilu don dɛ. Nka anw bɛ bɔ siga la k'a segin Ala ma, ko ti dogo o min na. Ala, Mali faama o faama mana jamana in janfa ka fara mɔgɔ fagalaw kan, Ala o yɛrɛ ni to a la i ko Ala. An b'a bɔ faamaw na. Maliyɛn o maliyɛn y'a faso feere ka nafolo minɛ ko i bɛ fara ninnu kan ka maliyɛnw faga, yarabi Ala k'i ni to a la. E bɛ min ɲini Ala ka n'i se. An bɛ min fɔ a ye, an bɛ Ala ta de fɔ. Yɛlɛmɛbali don dɛ. Diinɛ tɛ fila ye, o ka siran Ala ɲɛ k'i jogo dilan. Kɛlɛ in ye nin de ye kabini an y'a daminɛ. O de nana bɔ a la. Kana siran Ala ɲɛ, mɛ i ye cogo i présenté, i bosi ka janya, kɔlɔsi ka y'i kan na, jalamuguba ka y'i kun na, o tuma na i yelen k'a fɔ ko Ala ɛ mɛlɛkɛ filɛ. Silamɛya nkalon tɛ nin ya, nkalonfin. U ka dulɔki bɔ k'a fili, kulɛti don. I bɛ kulɛti don fo ka t'i sa, hali i t'i jɔnni don a kan. A bɛ jɔnni wele cogo di? Débardeur, hali o t'i don a kan. Kulɛti jala dulɔki t'i kan na fo ka t'i sa, i mɛlɛkɛlama bi sa k'i ni Ala to ɲɔgɔn fɛ tan, ka nin mɛlɛkɛlen to sangi kɔnɔ ka sɔrɔ Ala mago t'a la. Ala tɛ dulɔki nɔfɛ dɛ. Ala bɛ dulɔkitigi ŋaniya de nɔfɛ, a n'a ka baara. A ye n ka kumaw kɔlɔsi dɛ. Ni bɛ Ala de bolo, maa t'a bɔ kuma dɔn. Anw ka ko ma nɔgɔn dɛ, nka an sɛmɛnen bɛ Ala la. Ni amin, nin jamana in an bɛ tiɲɛ fɔ a kɔnɔ fo ka taa sa. Seli tɛ silamɛya ye, nkalonfin. N ye kuranɛ durusi. Ɛ kerecɛnkɛ ni anw ka silamɛkɛ kɛra ɲɔgɔn na don min na, kuranɛ yɔrɔ si tɛ yen min kun t'a kunkolo la, kerecɛnkɛ kunkolo la. A kun b'a ta de harifu harifu ka kuranɛ ta k'a da silamɛkɛ ɲɛ kɔrɔ. A bɛ kuranɛ na nin chapitre in na, nin yɔrɔ in na, nin yɔrɔ in na, k'a bɛɛ bɔ a kunkolo la k'a da. Ɛ n ye kuranɛ durusi, o maa kɛ silamɛ, a tɛ kerecɛnkɛ kunkolo la nin ye. La ilaha illallah. Minisiri m'a fɔ sisan, a y'Ala kira de ka kuma fɔ. Kira ko a y'a kɔlɔsi koyi, ko don dɔ bɛ na foyi ti to diinɛ na a tɔgɔ kɔ. Silamɛya tɔ bɛ to ka mɔgɔ jɔlen ye ko silamɛ don. Ko kuranɛ tɔ bɛ kɛ sɛbɛnni bɛ papiye kan dɔrɔn. Ko o don n'a dɔw wulila ka seli i ɲɛ na, ko i b'a fɔ ko ja ne yɛrɛ tɛ selila ye o. N'a y'a kunbere minɛ ka a bolo fila bɔ ɲɔgɔn na k'a biri ta, fo e yɛrɛ b'i ŋuna ko Alahu akubaru. N'a ko sami Alahu limana, n'a y'o sama ka se degré dɔ la, fo e b'i yɛrɛ yɛrɛ. N'a ye kuranɛ kalanni daminɛ, i ɲɛji b'i jigin de. Ko e b'a fɔ ko e t'a la yɛrɛ. Kira ko ko nka walahi aw bɛ tigɛ a ka bato la, u ka bato kɛcogo ɲuman kama. Aw bɛ tigɛ a ka kuranɛ kalan na, olu k'a legelegeli kama. Ko nka ka sɔrɔ limaniya a ka haramu a t'u ngɔɔnɔ sɔrɔ, jango ka s'u dusukun na. K'o de y'ale mando na mɔgɔ juguw ye. Ko wa n'u balola ko diinɛ in bɛ halaki. Ala ko tiɲɛ kana fɔ, ni tiɲɛ ma fɔ jamana kɔnɔ a bɛ halaki. An k'an k'a to an na ka tiɲɛ fɔ Ala ka jɔnw ye. N badenw, su in na an bɛna nafila di u ye n gɔri. Nin bɛɛ ye wajuli de ye, a y'a kɔlɔsi koyi. Mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ o t'a yɛrɛ kalama. U kana nɛgɛ. Ni maa sar'i bolo i ka ko banna. K'a dabɔ a kama ni ka to e bolo dabɔ ŋama na, hali i ka seli dabila. Ni maa o maa y'i nɛgɛ ko i ka seli, a y'i nɛgɛ fu. Jakuma kama muso taara jahanamɛ kɔnɔ. E bɛ se ka adamaden ni bɔ Ala ka yafa e ma. Wa ni maa o maa sera k'i jija ka se ka ni kisi, walahi i ti foyi kɛ kun min bɛ se k'i jeni. A y'a ɲɛ ma da dɛ. A ye ko dɔn, a ka kɛ hakilitigiw ye. Mali man kan ka se nin ni foyi ma. Nka a ma kɛ faamaw kɔ dɛ. U dan b'u ka climatiseurs kɔrɔ. Olu b'a fɔ sebekaw ma tuma min o y'a sɔrɔ Mali cira. Ah, attention. Attention faama. A k'a kɛ kuma na dɛ, ni se ma k'i ma, i denw n'i mɔdenw bɛ dugu kɔnɔ yan. An bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye, ka dugawu kɛ gendarmew ye, ka dugawu kɛ polisiw ye, ka dugawu kɛ gardiw ye. Tenitigi fɛn o fɛn ni ŋaniya ɲuman b'i la faso in kisili kama, Ala k'i kisi. Ala k'u bɛɛ dɛmɛ. Nin ku ninnu, Ala k'u dɛmɛ u k'a déjouer. Ala k'u yɛrɛ kisi. Ala ka ŋaniya ɲuman d'u ma. Ala ka n'u yɛlɛma. Dugawu k'an ka k'u ye dɛ. N'i datɔ ye ka sunɔgɔ, i b'a fɔ ko dɔ de bɛ dugu kɔnɔ. Min bɛ dugu kɔnɔ, dɔ den de don, nitigi de don. O tuma na n'i ye dugawu kɛ, i bɛ sunɔgɔ ka minnu ko minnu bɛ yen, n'i ɲinɛna olu kɔ, i ɲinɛn'i yɛrɛ kɔ dɛ. Sɔrɔdasiw, polisiw, gendarmew, gardiw, tenitigi bɛɛ, an ma ɲinɛ aw kɔ dɛ. Vraiment, an bɛ dugawu k'aw ye faso kandali sira, Ala k'aw dɛmɛ o la. Ala k'a yɛrɛw kisi. Ala k'a yɛrɛw kisi. An y'a mɛn ko dɔw yɛlɛmɛn'u nɔfɛ wariko kama, Ala kan'a ta kɛ ten. Dɔw minɛn'u na, a sɔrɔla olu ye tenitigi yɛrɛw ye. A bɛ kɛ cogo di? Ni biɲɛkala ɲinina sen dara biɲɛkala kan, a ye man di dɛ. Ala k'an ta ye. Mamadu, su in na fayida in di dɛ. Mɔgɔw ka taa o seliw kɛ ka kuma Ala fɛ, suguri tobi kuma sera. Naam. A ko ni maa min ye araka naani seli su in na, araka naani. A araka kelen o kelen, i bɛ fatiya kalan. Ani alihaakumu takasuru, anw ko alihekumu takasuru. N'o nɔgɔyara i ma, n'o ma nɔgɔya i ma, i b'a falen k'a kɛ kulu walaw ye. Naam. Ani kulu walaw siɲɛ saba. A ko i kana siga dɛ. Saya sigara e t'a gɛlɛya dɔn abada. Naam. Kaburu ɲangata, Ala b'a wuli ka bɔ i kan. Araka naani, fatiya kɔfɛ, alihekumu takasuru siɲɛ saba, kulu walaw siɲɛ saba. N'i ma alihekumu dɔn, i bɛ kulu walaw siɲɛ wɔɔrɔ kɛ. Naam. N'i y'o kɛ ka salamu bila, sigara bɛ nɔgɔya. Ɲininkali min bɛ kɛ kaburu kɔnɔ ani kaburu dekun, su in bonya kama, ko Ala b'a wuli ka bɔ i kan. A y'a fɔ tuguni, ni maa min ye la ilaha illallah fɔ ka o kɛ zikiru ye su in na tɔ la, Ala bɛ yafa i ma ni kelen ye, k'i kisi ka bɔ tasuma ma ni kelen ye. I bi don alijinɛ na ni kelen ye. O ye kulu walaw ye sa. A ko Seydina Ali y'a fɔ. Man qara'a inna anzalnahu fi laylatil qadri ba'da salatil isha'i sab'a marrat. Ni maa min ye inna anzalnahu fi laylatil qadri kala siɲɛ joli? Siɲɛ 7 su in na. Afallahu min kulli bala'i. Balawu o balawu bɛ san kɔnɔ ko Ala bɛ don i n'o cɛ. O tuma na su in na min bɛ ɲini, n'i taara min fɔra nin ye i b'o kɛ. O t'a ɲɛ, i yɛrɛ bɛ se ka zikiru min kɛ ka fara a kan, i b'o kɛ. Nka aw bɛɛ ka dugawu la, a ye dugawu kɛ Mali ye, a ka dugawu kɛ a ka garibukɛ ni yɛrɛ ye. Ala ka don an n'an juguw cɛ, jamana ye Ala k'a diya, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma rabbana adkhilna aljannata ma'a dakhilin. Ayiwa ko ka baya kɛ, an b'a kɛ ka sɔrɔ k'a datugu. A fɔlɔ, n ti fila fara Ala kan, n ti fila fara Ala kan, n ti jɛnɛya kɛ, n ti sonyɛli kɛ, n ti n den faga, n ti namara kɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ko sokɔnɔmɔgɔw ka sabali, ko da bɛɛ bulokelen don, ko bɔda tɛ fan si fɛ. Minnu bɛ so kɔnɔ, ko aw ka muɲu dɔɔni, ko bɔyɔrɔ tɛ yen, bɔyɔrɔ tɛ yen, ko aw ka muɲu dɔɔni. Minnu bɛ kɔnɔna na, ko aw kana bɔ, ko bɔyɔrɔ ti kɛnɛ ma, ko aw ka muɲu dɔɔni, ko bɔyɔrɔ ti kɛnɛ ma. O tuma na kɛnɛmamɔgɔw, an b'a ɲini olu fɛ, olu ka taa. Kɛnɛmamɔgɔw ka taa, mɛ sokɔnɔmɔgɔw ka muɲu dɔɔni. Tɛmɛsira tɛ yen fɔlɔ, bɔda tɛ fan si fɛ fɔlɔ. Ala ka bɛɛ kisi, Ala ka bɛɛ ɲuman don, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Sɔli ala rasul. Sanu ni wari ye donka more donka ka fusa ni sanu ni wari ye. Jɛminɛ jɛ sari.